Sibi n'a ni Bamakɔ cɛ bɛ taa kilomɛtiri 50 bɔɲɔgɔnko la. Kabini san 2000, ale lakodɔnnen don n'a ka kokɔrɔw ani yɔrɔkɔrɔw ye Empire du Mali kɔnɔna na. O yɔrɔkɔrɔw cɛla, Tabu kɔlɔn kɛlen don ka jɔyɔrɔba de fa, sabula o kɔlɔn in kunna, Sunjata Keyita, Sumaworo Kante, fo ka taa se kɛlɛkɛcɛ wɛrɛw ma Empire du Mali kɔnɔna na, olu kɔni b'u jɔ ni k'u kale, i n'a fɔ an ka ɲɛbilabaga Dagaba Tarawele b'a ɲɛfɔ cogo min na. O kɛlɛ fɔlɔ kɛlen Tabu ka kalili kɛ yɔrɔ min na, n b'o o kalili yɔrɔ de la. Donso minnu n'a sigi, donsokɛ kɛ 12, donsokuntigi tɔgɔ ko Fakɔmɛ, Fakɔmɛ ba tɔgɔ ko Ɲagali. O donso minnu n'a dugu min sigi, a diyali ye donso dugu Tabu, a ma diya ye donso dugu Tabu. O kalili kɛlen kɔlɔnda min na, o kalili yɔrɔ an filɛ o le da la nin, n'a fɔlɔ ma ko dugudenw ni minkɔlɔ, n'a fɔlɔ ma ko puits sacré. Dɔgɔkun kuncɛw la, sanfɛ kalandenw ani duguma kalandenw, fo ka taa se mɔgɔ wɛrɛ caman ma, olu bɛ tagama ka don Manden kɔnɔna na ka taa ko kɔrɔw ani yɔrɔ kɔrɔw ni k'olu lajɛ. Olu cɛla, Kamajan, fo ka taa se Jejeni, o jisuru yɔrɔw ma. N ye fɛn caman faamuya nin yɔrɔ in lajɛli sen fɛ. N kun tɛ fɛn caman dɔn a la, i n'a fɔ Mali kokɔrɔw, ani u ye fɛn caman wɛrɛw yira n na min bɛ Sunjata ka tariku kan. Sunjata Keita, on a parlé de ces choses-là. Ce qui m'a marqué dans l'école, Min ye n kabakoya, an ye nin tariku ninnu kalan kalanyɔrɔ la ani k'a sɛbɛn, nka bi n sewalen don ka nin yɔrɔ ninnu ye. An bɛ nin yɔrɔ la kɔlɔsila ninnu fo u ka baara la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ ni kɔlɔnba in yɔrɔ. Près du puits sacré. An ɲɛbilabaga Dagaba Tarawele, n'ale bɛ Mande tariku dɔn kosɛbɛ, ale ka fɔ la ko nin kɔlɔn in ni mɔgɔ wɛrɛw b'a wele ko dugulemi kɔlɔn, k'a bɛ kɛ sababu ye ka ji di Sibikaw ale ni maa tɛmɛsenbagaw ma. Ɔ, mɛ kalili min kɛlen yan ka b'o lo ma fɔ bi, mun kosɔn mɔgɔ hakili bɛ yan na? O bɛ daminɛ barika le ma k'i telen k'i kɔsaki ka ko daminɛ a daminɛ yɔrɔ. A ye na faamaya daminɛ a daminɛ yɔrɔ. Faama ye filɛta min b'a la, o le ka bon. Mɛ ne kɔni bɛ min ɲinina hali bi, e minnu b'a ɲɛfɛ, faama le k'i jija an ka ɲɔgɔn faamuya. Minisiri bɛ sigi ne le kama. N'a fɔra ko ne ni minisiri tɛ ɲɔgɔn la, o man ɲi dɛ. Nin yɔrɔkɔrɔ ninnu Manden kɔnɔ ale ni Mali jamana fantɔw la, olu kan ka lakana walasa don n'a nataw la, maa wɛrɛw olu bɛ se ka bɔ jamana ale tariku kalama cogo min na. Hinɛ bɛ den na. Mɔkitar Bari, VOA Bamara, Bamakɔ.